Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين مشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بدأت بشرف الله جباو كشي على تدو هنا على تدو barka ala tado ala ka jidine na uklingile na bela jelenka amba fo ka wali nyamando aka nyama dalila malikono ani malikoka aka nyama dalla kana tv shirfilama amba wala dania ka fo an karamogo ananu juro samambaga sayyid sharif usman madan haidara sam baflantan shekin kalo folo ka be atlen nani doma ayta mabuluda ka nyashin kita dugutigi ani kita almami ana wasade fokata sa merla kauma ani gouverneuru ani kita population bela jele uye misiri kura soro ninga docteur so kura soro nangwa makene yaso ani alslamede unga kalanyoro nangwa ma mendersa ninga faraji shato ka no ye jibondoi min sababu nyuma bela jele mbora ONG El Farukula o hukmun kono kabo Bamako fo kita dugu fo ito kono bugu fieto kono weradato kono fo an karamogo Sayyid Sharif Usman Madan Haidara ka temeni senfe u bela jelen bora ka jow ka dugu dawla ku kan ni soja anu ka farfoni yira Sharif Usman Madan Haidara ka nin temeni na kata kita misri dayelena naw garsiga kera olu munu yabu no olu bela jelen soro nin sigidaina ami folo yoro mi o en negala ka u bora ka chaya dugutigi alimami meri sous-préfet ka Sharif Usman Madan Haidara kumbe ka bere ninga bismillah negala meri dala fe munu bora en soja kauna ani dantikali kauna negala ange jeka sheria angone ta ya fayini de ofle depuis sogoma fu 600 be barabla kanisiki katifuke umbe ni ala ke asira ni wakati la ambe jeka do ke nyokonye ka an kalfa alala ka siga kan tuguni ka an kalfa Sharif Usman Maidara wallahi kunali kunne dauda ko konta fe akadani masirfike sigilando ki makono nala barka kramo ken nali amba faye ko abijara anye ankuni anye demsinuye me anga komini anya kalfa alala ka kalfa ala kirala ka kalfa kramo kenna ka nyini kramo kefe aka do ke jamanaye ka do ke komini ni halibi dugutigi ba fo tugumina kramo ke aki janto anga komini na nali kana danima akana halibi ka flafla fanye dine takola amba fana assalamu alaikum donc am kenam ngambi amba fo hera kenado ni soja kenado kada kan kramo ga siambi ni dumbay amba fo dante folimina kadwa ukay alaka shini kene adama kadwa ukay alaka hamna ko bela jele noya alaka hera kan bela jele amba nyina fe aka duwa ko jamanaye mali bela jeli malien fe mali kono ani malien fe mali kokan aka duwa ko bela jeli do ma nyina fe keren nyala fana aka duwa ko nga arrondissement no ne gala arrondissement akumi nani be kadam ne bo sofala daba ciba jedu gutorodo aka duwa ko bela jeli do mo nyina fe ka nyina fe fana aka duwa ko yasa ana banga mo nyaka men nyokona ulle kala anga nyala bo sababu yi mun ta tayana fana alaka hinuna alaka hina ta babela jelena kana nyiga anta do ngono donc anali jarane bi fo ta fo jarani donc mba fo dante folimina ka fo dante folimina donc karamo mbiambi abeba do mali ko ne ko ka fo mo mten dom atey ali maliko kan donc no e bois Sharif Usman Madan Haidara ay tegere fay donc mai dala ngan nali ajara malien be ajara negala kawe
a diyara an ye a bɛnna ma an b'a ɲini a fɛ a ka duwawu k'an ye a ka duwawu k'an ye bi ye donba de ye nɛgɛla kɔnɔ yan bi ye donba de n'an ka ma jour historique donc vraiment a diyara an ye an b'a ɲini a fɛ nin ka k'a fɔlɔ nin kana k'a laban ye an yɛrɛ mɛnna k'a kɔnɔ bi a nali balila an na kosɛbɛ a diyara an ye a bɛnna ma ani cɛ ani baraji a dansi a b'a ka so silamo jama an b'aw fo awa ni Allahu taala ka kisi foli kan ye ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi an bɛ kɛnɛ min kan n'o de ye an karamɔgɔ kunbɛnni ye an b'a fo ka barika da ka waliɲuman dɔn k'a ni ce ani sɛgɛn a k'i bisimila a n'an bɛ kun a bɛ sira min kan ala k'a k'a ma hɛrɛ ye ala k'a ɲuman ta k'a ɲuman segin ni ala kira hɔrɔma ye salli ala muhamadu o y'an ka foli kan n'an ka bisimila kan ye ka ɲɛsin karamɔgɔkɛ ma hakɛto b'a la salli ala muhamadu ka dunanba ninnu fo an fa n'an baw u bɔr'u ka so u nan'u ka so an b'a ɲini Alahu taala fɛ ala ka segin n'u ɲuman ye bi ye sali de y'anw bara yan anw sigilen tun tɛ ni nin ye bi mais ni ala y'a kɛ ni nin kɛra an bɛ barika da ala ye ka barika da an fa n'an ba ye o tuma an fa n'o ye Elhaji Sɛki Diko ye a ye an fa bonya ni saga kelen ye ko k'o minɛ ko k'o d'a ma o bɔlen kɔrɔ kɔ ye an balakaw denmisɛnninw cɛkɔrɔbaw min fɛn o fɛn bɔra dugusenw fɛ ka na u y'u bolo lajɛ 70,000 ko k'a minɛ ko k'a di an ka cɛkɔrɔba ma k'a ka duwawu kɛ dugu bɛɛ lajɛlen ye n'o bɔra ye laɲini min hami b'an na bi dugutigi ko ale bɛ da a bɛ hami n'a ye a b'a ɲini ala fɛ k'a ɲini an fa fɛ hali n'a kɛra su kelen baro ye a ka n'o kɛ nɛgɛla wallahi o de hami b'an na bi ala sago bɛɛ lajɛlen sago ala k'a ɲɛ ka d'a ma alhamdulilayi an bɛ ala fo ka ala barika da ka ala wale ɲuman dɔn ka sɔli an ka kiraba in kan n'o ye muhamadu ye sallallahu ta'ala alaihi wasallam ka sɔli a so dingɛ sanimaw kan n'a ka sahaba ɲumanw bi sɔgɔmada in na nisɔndiya min bɛ an na hakɛ t'a la depuis an bɔra Bamako an sera dugu o dugu la bɛɛ de bɔra k'an kunbɛn fo an nana se nɛgɛla yan alhamdulillahi rabbil alamin an kunbɛra cogo min na a y'a ye ni kɔrɔ bɛ nin na a bɛ silamɛya bonya de fɔ n'o tɛ masakɛ mana aw fɛ yen faama mana aw fɛ yen mɔgɔ si mana aw bara ya garibu jala kɔ ayiwa nin ɲɔgɔn jama ka bɔ k'u ka baara bila ka na garibu kunbɛn u ye ala de bonya u ye diinɛ de bonya ni maa min ye ala bonya i sara bɛ o ala de bolo dugutigi n dɔgɔnin don n'a y'a ɲini fɛ ko n kana yan don dɔ la n b'o layidu ta ye ni n lafiyara inshallahu n bɛna su kelen k'a fɛ n bɛ dugutigi fo n ka denmisɛn don mais a kɛra cogo o cogo n b'a fo n b'an ka alimamiw fo k'u wale ɲuman dɔn u ye baara min kɛ u sara bɛ ala bolo o kɔfɛ an ka faama minnu bɛ yan n'o ye maire ye ani sous-préfet an ka foli b'u ye u bɛɛ y'an bonya an b'a ɲini ala fɛ ala k'u bonya n b'a ɲini ala fɛ nɛgɛla dugu in ala k'a barika ala k'a kɔrɔta garisɛgɛ bɛ ala de bolo ala ka garisɛgɛ ɲuman don a kɔnɔ ala ka bɛn don a kɔnɔ o de ye ala ka hɛrɛ bɛɛ daminɛ ye an b'o fɔ an ti sɛgɛn bɛnbaliya bi yɔrɔ o yɔrɔ ala ka hɛrɛ tɛ yen hali dudenw n'a ma bɛn ala tɛ hɛrɛ k'aw ye tuma na ni mɔgɔw bɛnna hɛrɛ bi sɔrɔ n b'o de fɔ denmisɛnw ye tuma caman an kɔrɔbaya kuma ma mɛn mɛ an ka denmisɛnniya kɔnɔ an ye min ye an bangebaaw fɛ ni kɔrɔ ko min bɛɛ bi tugu o de kɔ ni bangebaa ko min denw b'o de su mɛ bi o banna bonya ni karama de tun bɛ jamana in kɔnɔ o y'a sɔrɔ misiri ma caya mɔri ma caya mɛ ala tun bɛ hinɛ jamana in na balo tun bɛ yan hinɛ tun bɛ yan ɲinifɛnw tun sɔrɔlen don mɛ développement kɛra don o don dɔ bɛ fara gɛlɛya kan
dɔwɛrɛ tɛ dusukun de bana ɲɔgɔn na ni dusukun bana ɲɔgɔn na a tɛ hɛrɛ ɲini ni ɲɔgɔn ye bon n'aw ma hɛrɛ ɲini ni ɲɔgɔn ye ala fana tɛ hɛrɛ k'aw ye ka n'i yɛrɛ nɛgɛ morikɛ kaliwa t'o la wurudi t'o la tant que dusukun man ɲi a tɛ ala ka hɛrɛ sɔrɔ hali n'i ko ala tɛ n'i dusukun ka ɲi diɲɛ na ya kɔni i bɛ hɛrɛ sɔrɔ lahara c'est autre chose o y'a dama ko wɛrɛ ye mais diɲɛ na ya i bɛ hɛrɛ sɔrɔ o de la an b'a fɔ a ye an ka bɛn an ka kɛ kelen ye kelenya de bɛ se ka jamana bɔ bolo la kelenya de bɛ se ka dugu bɔ bolo la kelenya de bɛ se ka du bɔ bolo la kumana an b'o de fɔ aw ye min faralen b'o kan kabini an ye wajuli daminɛ fɔ bi an ma fila fɔ an b'a fɔ don min na a don gɛlɛyara don dɔw tɛmɛna o kun ka kalan an yɛrɛ ye bi se ni ala ko i bɛ don min ye i b'o ye ɲɔ tɛ an kun t'a dɔn bi se mɔgɔ o mɔgɔ n'i ko i bɛ jogo défend jamana in kɔnɔ i b'i sɛmɛ ala de ni jogo dun tɛ jamana tɛ taa dɛ tant que jogo tiɲɛna maaya tɛ yen bilen jogo de b'a ni baganw cɛ n'i ye faliw bila yan ka dumuni d'u ma fali min bɛ se tɔw la o kelen de bɛ kɛlɛ kɛ ka dumuni tigiya kɛ ala ko an ka bɔ o de la an ka kɛ hakilitigi ye an ka bɔ baganya na i ta tɛ fɛn min ye o to yen o to a tigi bolo o de nana ban an fɛ yan bangebaa bonya tɛ yen tuguni n b'a fɔ n ka kumaw na fɔlɔ tɔn de tun bɛ yen a bɛ fɔ ko tɔnmusow ani tɔncɛw sɛnɛkɛyɔrɔ la mais i fa ɲɔgɔn i fa yɛrɛ tɛ dɛ maa o maa n'i fa ye fila ye n'a bɔra k'i ni npogotiginin jɔlen sɔrɔ kare kɔnɔ o b'a sɔrɔ i bɛ kare sabanan na i bɛ boli de k'i dogo o kun tɛ jɛnɛya tuma ye dɛ tɔn npogotigininya tuma dɔrɔn mais a y'a lajɛ bi a kɛra di denkɛ yɛrɛ ba a bɛ hakɛ to a terimuso minɛ ka taa n'a y'a fa fɛ yen denmuso yɛrɛ kamalen o bɛ taa denmuso nɔfɛ fa ka so alors mais an ka ala ko bɔ yen an ka segin bamananya la kulubalikɛ sigilen filɛ a ka dugutigi don bamanan sɛbɛ-sɛbɛw sara u ma faden to dun bamanan ko ala tɛ nka bamanan jantora danbe la bamanan jantora hɔrɔnya la den o den n'i kɛra son ye dugu min na fɔ k'i sa maa den tɛ furu i ma ye o y'a sɔrɔ ala ko mana o faso ni bulonda de tun bɛ yan alors an bɛ ka nin de kɛlɛ kɛ fɔ bi faamaw y'a don ta u y'a bɔ ta a bɛɛ tɛ jogo ye wa faamaw ye faso wari dun u ye faso kɛ tan mun don jogo tɛ yan ni jogo ka ɲi a tɛ kɛ tan o tumana an bɛ ala de deli an ka fara ɲɔgɔn kan fɛn min ɲɛ dɔnna ka ban o t'a tiɲɛnen ye a ma nɔgɔn dɛ mais fo an k'an jija ni jogo ma dilan an tɛ taa ka du to yan dɛ i yɛrɛ satɔ kabini i ma sa i yɛrɛ ɲɛ b'i denw na i yɛrɛ y'a dɔn i tɛ taa ka du kɔni to yan tumana ni jogo tɛ dɔrɔn maaya tɛ yen ala ko tɛ dɛ maaya yɛrɛ de tɛ se ka dilan jogo kɔ tumana an bɛ kuma surunya yan mɔgɔ o mɔgɔ nana k'a ka baara bila ala ka bɛɛ sara hɛrɛ la hami o hami bɛ min na ala k'a bɛɛ dilan minnu bɛ cɛ ɲini ala ka cɛ ɲuman d'u ma minnu bɛ muso ɲini ala ka muso ɲuman di minnu man kɛnɛ ala k'u kɛnɛya minnu ta ye kalan ye ala k'u taga ɲɛfɛ minnu ta ye hɛrɛ ɲini o ɲini ala k'a nɔgɔya bɛɛ ala k'an dɛmɛ nɛgɛla ala k'a kɔrɔta salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, ni dakurunya fila laselen kɔfɛ an karamɔgɔ fɛ Seyed Sharif Usman Madan Haidara Negela a y'i kunda yɔrɔ min kan o ye Soribugu ye. Soribugukaw fana bɔra ka caya u ka nisɔndiya n'u ka ɲaɲarili k'o yira Seyed Sharif Usman Madan Haidara la nin taamase in fɛ. Dugutigiw, alimamiw, dugu maabaw, a denmisɛn a n'a maakɔrɔ u bɛɛ lajɛlen bɔra ka caya. Kumakan minnu lasera ye ani waleya minnu dɛmɛna ye an ka jɛ k'a bɛɛ lajɛlen seereya. K'a k'i bisimila k'a diyara an ye. A ka duwawu kɛ dugu ye dugu sankɔrɔta o ka di n ye kosɛbɛ kosɛbɛ a ka duwawu k'an ye an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ala k'a yarabi ala ka Mali suma ala ka jamana in suma ala ka dugu in suma ne ka hakilina ye min ye o y'o ye
ko a k'i bisimila alimamu bɛ yan nɔ n bɛ kuma d'o ma min b'o fɔ o k'o fɔ. Alhamdulillah rabbil alamina an bɛ ala tanu ka segin ka ala tanu ni sirifikɛ ka nani ye anw fɛ yan o ye koba de ye dugu in kɔnɔ yan bi o tuma an b'a ɲini sirifikɛ fɛ ni dugu bɛɛ lajɛlen ka haminanko denbaya a ka dugawu kɛ denbaya ye ni denbayaw ɲɛna dugu bɛ ɲɛ ni dugu ɲɛna jamana bɛ ɲɛ o tuma an bɔra k'a kunbɛn ka waleɲuman dɔn a ye bonya min k'an ye nin ye a ma bonya an ma a diyara an ye kojugu parce que fɛn fɛn n'a bonyani ma i tɛ s'a kɔrɔ parce que a y'an ye a ma dugu dɔgɔya filɛ a ma foyi filɛ a y'a lajɛ ka jigin an fɛ yan nɔ parce que an b'a dɔn y'an kun tɛ programme na wa alhamdulilayi an b'ala tanu ala ye yan kɛ programme na ala ni a yɛrɛ ka hakili ɲumanya a n'a ka cɛsiri a n'a nɔfɛmɔgɔw ka cɛsiri o kosɔn hali bi an b'a ɲini a fɛ a ka dugawu k'an ye sini kɛnɛya ani ka bɛn basigi jamana kɔnɔ ani ka bɛn basigi an ka duguw kɔnɔ an b'o ɲini a fɛ a ko dugawu k'an ye hakɛto b'a la sallallahu muhamadu an bɛ ala fo ka ala barikada ka ala wale ɲuman dɔn alhamdulilahi an balimaw bɔra k'an kunbɛn an bɛ dugu min na Soribugu don dugutigi a n'a a nɔfɛ mɔgɔw u ye du belebele di an ma yan u ye an bonya u sara bɛ ala bolo ni jama in ka bɔ k'an kunbɛn faama dunan tɛna waritigi tɛna fo garibu jala ka bɔ k'o kunbɛn ka tila k'o bonya ni nin yɔrɔ belebele in ye dugutigi i sara bɛ ala bolo dugu in an bɛ dugawu kɛ ala k'a barika dugu in ala k'a jidi dugu in ala ka n'a nagasi ala ka bɛn don a kɔnɔ sabu ala ka dɛmɛ fɔlɔ ye bɛn de bɛn bi yɔrɔ o yɔrɔ ala ka hɛrɛ bɛ an bɛ dugawu kɛ dugu in ala ka bɛn don a kɔnɔ ala ka kelenya don a kɔnɔ ala ka hɛrɛw caya hami bɛ maa o maa na kɛnɛ in kan minnu ala ta bi bɛn ala ka bɛɛ mago ɲɛ minnu ta ye bana ye ala k'u kɛnɛya minnu ta ye cɛko ye ala ka cɛ ɲuman di minnu ta ye musoko ye ala ka muso ɲuman di minnu ta ye garisɛgɛ ko yɛrɛ ye ala ka miliyari d'u ma minnu ta ye kalanko ye ala ka kalan nafama d'u ma jamana in ala k'a kisi jamana in ala k'a kɔlɔsi ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye an nisɔndiyara dɛ an nisɔndiyara kabini sira kun na an nisɔndiyara fo ka se dugu kɔnɔ kabini an bɔra Bamakɔ an sera yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ bɛ ka k'an kunbɛn ta mais bɛɛ sara bɛ ala bolo kumana dugutigi ka tila ka yɔrɔ ba di garibu ma yan ala k'a sara dugu ala k'a barika jamana ala k'a barika salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Soribugu tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ Seyed Sharif Usman Madan Haidara a donna dugu min o ye Kasaro ye. Kasarokaw bɔra i ko kɔnɔkulu n'a ma ɲɛ k'a kundan bɛ kita kan sira nabɔla bɛ dolenden t'a fɛ a bɛ se ka dugawu kɛ olu ka dugu ye cogo min ka ladilikan di olu yɛrɛkun ma Kasaro maabaw ka dantigɛli kan kabiri dugutigi la alimami fangalamaw fo ka taa se an karamɔgɔ Sharif Usman Madan Haidara ka dugawu don ma an ka jɛ k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. Délégation fɛn fɛn nana a bɛɛ lajɛlen kan don ko ka foli di a ma a n'a ka délégation bɛɛ lajɛlen k'u fo k'u waleɲuman dɔn commune dugu 18 depuis dugu jɛra bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ yan a kelen pe kanu kama o kama an b'a ɲini ala fɛ ala ka barika don a la hali bi ala ka sankɔrɔta dama ala ka jama hakili taa silamɛya fɛ jama bɛɛ lajɛlen hakili mana taa silamɛya fɛ min ka fisa o y'o ye o tuma na nin ye commune dugu bɛɛ ka foli ye o foli kɛrɛnkɛrɛnnen an b'o fɔ an b'a fɔ a ye ko dugutigiw ko k'a ka dugawu kɛ jamana ye fitna min bɛ jamanaw kɔnɔ ala k'a nɔgɔya fitna min bɛ dugu kɔnɔ ala k'a nɔgɔya an ka commune yɛrɛ kɔnɔ ala ka nɔgɔya kɛ commune kɔnɔ commune dugutigiw bɛɛ lajɛlen ka de ɲɛ hakɛto b'a ka saliyɔrɔ Mamadu ni nin ye donba ye an ka commune kɔnɔna na n'o ye ka an ka karamɔgɔba n'o ye Usman Sharif Haidara ye k'a bisimila an bɛ mun fɔ jama ye dɔrɔn ko kule in tɛ Usman Sharif Haidara a bɛ ka silamɛya fɔ cogo min na an ka jamana kɔnɔ an b'a ɲini denmisɛnninw fɛ u ka taa o bolo kan an bɛ foli di an ka karamɔgɔba in ma dɔɔni n'a ka ca mais dɔɔni bolo min bɛ an ka karamɔgɔba in bolo an b'a ɲini a fɛ hali bilen a ka dugawu k'an ka jamana in ye sitanɛ min b'an ka jamana kɔnɔ a bɛ dɔ la mais hali bilen an b'a ɲini a fɛ a ka dɔ fara a kan walasa sitanɛ ala bɛ se ka ji ka fura ye cogo min na kuma ma nɔgɔn an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma dugudenw ni dugu mɔgɔ bɛ yan an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen délégation bɛɛ ka daminɛ karamɔgɔ yɛrɛ la an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen protection civile sécurité mɔgɔ an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen u bɛ faso baara de la ala k'a ɲɛ ka d'u ma kuma ma nɔgɔn ne bɛ bɔ kuma la yan
an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma. don ka ca ala bolo mais bi digiw jɛcogo o ka ɲi ka tɛmɛ don caman kan an karamɔgɔkɛ a nana yan ka sɔrɔ komini cɛ ani muso min bɛ yan min tɛ yan karamɔgɔ hayidara a bɛɛ b'i fɛ bi a bɛɛ b'i fɛ fo lahara a bɛɛ ko a b'i fɛ bi o b'i nɔfɛ k'a daminɛ a ma fo lahara jɔ don siga t'a la e ye kira joli de ye ni maa min tugura nɔfɛ i tugura alakira nɔfɛ ni maa min farala i farala alakira la u ye kumakan kelen pe de bila yan ko ne mana i mana na ko ne k'o lase ma o ye kumakan jumɛn ye i mɔkɛ cira ni kumakan min wa ma arsalnaka illa arrahmatan lil alamina muhamadu ne m'e ci foyi kama fo danfɛnw bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ sɔrɔ wa siga t'a la hayidara e mana mali kɔnɔ foyi kama fo maliyɛnw ka hɛrɛ sɔrɔ e nana o de kama wa ka sɔrɔ komini cɛ ani muso banabagatɔw bɛ yan haminanko camanba bɛ yan o bɛɛ ye laɲini kɛ ni nafolow ye ko k'a d'i ma k'i ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye o de ala sago an b'a fɔ hakɛto b'a kan salli ala muhamadu alhamdulilahi rabil alamina an bɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔrɔ diinɛ o diinɛ n'a bɛ kasarɔ kɔnɔ yan kasarɔ komini kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen tɔgɔrɔ ko sirifu marani hadara k'a ka bisimila k'a bɔra a ka so a nana a ka so an bɛ dugawu ɲini a fɛ an fana bɛ dugawu k'a ye a filɛ ka baara min dayɛlɛ n'o ye baara hasidiya a ye hasidiya ba jamana kɔnɔ pewu-pewu ka yɛrɛ bonya ba jamana kɔnɔ pewu-pewu o plan min kɛra a fɛ ko o diyara an ye o bɛnna an ma natabaya a yɛrɛ y'o fɔ nin ko saba ka jugu ni diɲɛ ko bɛɛ ye natabaya hasidiya yɛrɛ bonya marani hayidara kɔni a donna nin kɔnɔ k'a pɛtɛ-pɛtɛ bɛɛ ye wa diɲɛ kojugu bɛɛ nin saba de fana kɔnɔ o tuma ko an b'a fo ka waleɲuman lɔ ka tila ka dugawu k'a ye a fana ka dugawu kɛ jamana in ye i tɛ don Filadugu abara i tɛ don Kita abara n'i ma don nin komini kɔnɔ yan nin de ye komini fɔlɔ ye Kita komini fɔlɔ ka bɔ Bamakɔ ka na o tuma ala y'o di anw fana ma an bɛ dugawu ɲini a fɛ k'a ka dugawu k'an ye silamɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔrɔ hakɛto bɛ kuma ka se Ala ma wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim alhamdulillah an bɛ ala fo ka ala barikada ka ala waleɲuman dɔn k'an ka foli ɲɛsin kasaroka bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dugutigi fo an bɛ maire fo an bɛ dugu alimami fo an ka foli bɛ dugu karamɔgɔ bɛɛ ye o kɔfɛ duguden fɛn o fɛn mɔgɔ o mɔgɔ y'i sen da i kun ka se kɛnɛ in kan an b'a ɲini ala fɛ ala ka bɛɛ mago ɲɛ dugu in ala ka hɛrɛ k'a ye kasaro ala k'a barika ala k'a taa ɲɛfɛ ala ka hɛrɛ kun fɔlɔ o ye bɛn de ye bɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala ka hɛrɛ bɛ yen bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala ka hɛrɛ tɛ yen an b'a ɲini bɛn ni kelenya ala k'o don kasaro ala k'aw dusukun kɛ kelen ye ala k'aw kanu don ɲɔgɔn na ala ka aw bɛn fitinɛ fɛn o fɛn bɛ yen ala k'a bɛɛ bɔ yen k'a bɛɛ kɛ hɛrɛ ye n'ala bɛ fɛ ka hɛrɛ kɛ yɔrɔ min ye a bɛ bɛn de don ye fɔlɔ n'ala bɛ fɛ ka kojugu kɛ a bɛ bɛnbaliya na hali du n'a ma bɛn a tɛ hɛrɛ sɔrɔ kumana hɛrɛ bɛ sɔrɔ ni bɛn de ye ala ka bɛn nɔgɔya ye an bɛ dugawu k'aw ye vraiment an nisɔndiyara depuis an bɔra Bamakɔ fɔ yan an mana se yɔrɔ o yɔrɔ an b'a sɔrɔ dugu bɛɛ bɔlen bɛ tan mana mɔgɔ min bɔra i ma faama kunbɛn i bɔra i ma waritigi kunbɛn ka bɔ ka garibu jala kunbɛn o bɛ kɛ ala de kama mana a kɛra ala min kama n b'a ɲini ala in fɛ a bɛ min fɛ ala k'o k'aw ye a bɛ siran min ye ala k'aw kisi o ma ala kana an ka sigi dan kɛ nin ye ni ala sɔnna dɔw bɛ ala bolo laala don dɔ la an bɛna sigi yan ka fɛn wɛrɛ fɔ min tɛ nin si ye n'ala sɔnna ala k'a n'aw dɛmɛ salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. kasaro tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ a donna dugu min o ye sebekɔrɔ ye sebekɔrɔkaw fana bɔra ka caya denmisɛn ani maaba dugu ɲɛma ani duguden maa ma to kɔ u ye bisimilali bɛɛ lajɛlen kɛ sebekɔrɔ fɛɛrɛ kɛnɛ kan sebekɔrɔ mɛri a nisɔndiyara ni sɛri usman madani hayidara ka nali ye ani sɛri usman madani hayidara ka wulikajɔ mali jamana kɔnɔ ka diinɛ dangɛnɛmaya kunfin ni dɔnniba bɛɛ k'i ka tata sɔrɔ a la a ko ni sababu ɲuman b'o la o y'an karamɔgɔ ye seyɛd sharif usman madani hayidara ye an ka jɛ ka sebekɔrɔ dugudenw ka waleyaw seereya an tilenna yɛrɛ la ala k'an seera la an nisɔndiyalenba de bɛ bi ka karamɔgɔ hayidara kunbɛn bi ye dɔnba de y'an bolo parce que ala tɛ nin ɲɔgɔnna don a man ca parce que ala ye danni kɛ ala yɛrɛ kɔfɛ an bɛ ale de y'an bɛɛ dan an bɛ sujuru de bɛn ale mais o kɔfɛ a ye maaba dɔw yɛrɛ fana da diɲɛlatigɛ nin na donc n'o ye hayidara n'a ɲɔgɔnnaw ye donc u fana ni bonya ni karama de ka kan donc na an y'o ye an fɛ yan bi donc an kun kɔrɔtɔlen de don an nisɔndiyalen bɛ donc vive hayidara vive Lansartine donc an
an bɛ min fɔ Hayidara ye donc an b'a ɲini a fɛ a ka ni ɲɔgɔnna déplacement a ka caya jamana kɔnɔ parce que n'Ala ɲɛmɔgɔya kalifa i la n'i wulila ka se jamana kɔnɔ donc mɔgɔ caman b'i ye caman b'i n'i ka hakilina faamu donc o de kama donc an b'a bisimilayi bi donc a bɔra ka so a nana ka so a bɛ ka dugawu kɛ don min na commune ye ka dugawu kɛ jamana ye donc an mago bɛ basigi min kɛnɛya min na donc a bɛ se ka sabati jamana kɔnɔ cogoya min na k'a ka bisimila k'a Hayidara. Hayidara ka nali a diyara an ye a bɛnna an ma dugutigi n'a kɔ ko k'a ka bisimila alimami n'a kɔ ko k'a ka bisimila an bɛ min ɲini a fɛ o dugawu ye ka dugu kɛ jamana ye ka kɛ dugu kɛ dugu ye ka dugu kɛ jamana ye an bɛ jamana bɛɛ bolo min kan a yɛrɛ b'a dɔn ka tɛmɛ anw kan Ala ka jisuma bɔ a la a ɲuman nana Ala ka ɲuman segin siba in kanu kɔrɔ Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah an bɛ sɛbɛkɔrɔkaw fo an bɛ alimami fo an bɛ dugutigi fo an bɛ maire fo an bɛ pi ɲɛmɔgɔ fo an bɛ duguden bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ se yɛrɛ se nin kɛnɛ kan an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye aw mana faama kunbɛn aw mana waritigi kunbɛn k'a ka baara bila ka na garibu jala kunbɛn ni kɔrɔ b'o la a sara bɛ Ala de bolo Ala de b'aw sara hɛrɛ la ya Rabbi Ala ka hɛrɛ k'aw ye yan dugu in Ala k'a barika Ala k'a taa ɲɛfɛ n y'a fɔ siɲɛ caman Ala ka hɛrɛ fɔlɔ ye min ye dugu kɔnɔ o ye bɛn de ye n'a fɔra dugu o dugu bɛnnen don o de ye Ala ka hɛrɛ fɔlɔ ye dugu kɔnɔ ni dugu ma bɛn a man ɲi ni du ma bɛn a man ɲi ni quartier ma bɛn a man ɲi fɛn o fɛn bɛ diɲɛ lafiya bɛn de don ni bɛn banna yɔrɔ o yɔrɔ Ala ka hɛrɛ tɛ yen tuguni kumana an bɛ dugawu kɛ dugu in Ala ka bɛn don a kɔnɔ an ka jamana yɛrɛ Ala ka bɛn don a kɔnɔ Ala ka hɛrɛ caman kɛ an ye Ala ka hɛrɛ caman kɛ an ye jeliba bɔra ka min fɔ misirijɔlaw bɛ yen an n'a s'u ma ni Ala sɔnna an b'a se misirijɔlaw ma o kumana an bɛ dugawu kɛ dugu ye Ala k'aw sago d'aw ma Ala ka bɛɛ mago ɲɛ rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama takun lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sebekɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ an donna dugu min na o bɛ wele ko Badingo. Badingokaw bɔra ka caya i n'a fɔ dugu tɛmɛnenw ta kɛra cogo min. Alimamiw, dugutigiw, fangalamaw, Badingo diinɛ ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Nisɔndiyali kuma minnu b'u da ani bereberekan minnu b'u da u bɔra k'olu lase Sherif Usman Madani Hayidara ka nin taama in senfɛ. Fɛn minnu bɔra Badingo an ka jɛ k'a bɛɛ lajɛlen seereya ɲɔgɔn fɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Anga almamba ka kumakan ko anga karamɔgɔkɛ ba ayiwa ani ayiwa anga mufti ba n'o ye Seyid Usman Sherif Hayidara k'a ka nali almamba ko k'a b'a bisimila ka a bɔra a ka so a nana a ka so k'a bisimila a bisimila an nisɔndiyara n'a ka nali ye kosɛbɛ nin ye Badingo alimamiba ye k'a lase an ka karamɔgɔkɛ ba ma ani an fakɛ k'a bɔra a ka so a nana a ka so k'a bisimila Badingo kɔnɔ yan. Bimam bila kambe ka nin dɔ in makɔnɔ Ala y'a latigɛ bi de insha Allahu taala an ka karamɔgɔ ka bisimila a bisimila yan fo waati jumɛn insha Allahu taala an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn an ka alimamikɛba ka bisimilalikan dɔ k'a lase an ka karamɔgɔ ma. Ka sol caya an ka ciba kan an karamɔgɔ Hayidara nana ka haminanko min sɔrɔ dugu in kɔnɔ yan an b'a ɲini dali masa fɛ haminanko karamɔgɔ ka dugawu kama Ala ka haminanko wuli ka bɔ an kan. Ani haminanko mun donna dugu kɔnɔ yan karamɔgɔ ka dugawu kama an b'a ɲini dali masa fɛ Ala ko haminanko wuli karamɔgɔ kɛra sababu ye ka musow kun sutura kɔnɔ ka musow kun furu kɔnɔ ka denw kɛ dugawudenw ye an bɛ an karamɔgɔ fo ka barika da n'ale kun tɛ an kun bɛ kɛ cɛ sɔsɔ musow ye an kun bɛ dangadenw wolo ka kɛ ka jamana fa
o la karamɔgɔ de ye an bɔ o fili la karamɔgɔ de ye an bila arijɛnɛ kɔnɔna na n'an sera a kɛcogo la an bɛ an karamɔgɔ a bɛ fo ale min bolila an nɔfɛ nabaga fɛn o fɛn nana ala k'an n'aw sabati ka segin na ala k'an n'aw dɛmɛ an karamɔgɔ an b'a ɲini ala fɛ ala k'an mɛn an kɔrɔ ala k'an yɛrɛ mɛn an kɔrɔ Brigo FM barakɛla dɔ don madame Dumbuya Sɔrɔba Bagayogo Filadugu tɔgɔ la Brigo tɔgɔ la Bamakɔ tɔgɔ la Mali yɛrɛ tɔgɔ la diɲɛ tɔgɔ la ne b'a fɔ aw ma aw salamu alaikum wa rahmatulahi ka alaw barakatu n'an filila la an bɛ hakɛto ɲini an fɛ hakɛto bɛ kuma kan sɔli ala rasuli barikada ala sɔnna ka kira mɔdenkɛ jɔ kɛnɛba in kan bi a diyara an ye a bɛnna ma cɛ ni muso bɛɛ nisɔndiyalen don mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la hami bɛ silamɛw la hami bɛ cɛw la hami bɛ musow la hami bɛ mɔgɔbaw la bɛɛ ye duwawu ɲini fɛn de di kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko sirifukɛ ka duwawu kɛ u ye hami ka ca u la kira mɔna kira n'a bɔnnaw kama kuranɛ bonya kama sɔli ala rasuli an bɛ karamɔgɔ fo ala ka karamɔgɔ sara a sara ti danfɛn bolo a sara de bɛ ala bolo ala k'a sara sija ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'o di a ma sɔli ala rasuli salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqillah sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam aslameu ami folo kanga almami fo ka dugutigi fo kanka dugu ɲɛmɔgɔ fɛn o fɛn bi kɛnɛ kan ani minnu ma y'an sɔrɔ dɔrɔla kama an ka foli bɛ a bɛɛ ye an nisɔndiyara an wasara foyi ti ala ka diinɛ bɔ kabini an bɔra Bamakɔ fɔ yan an ma se dugu si la n'an ma kunbɛn ta k'an jigin ta ni kɔrɔ b'a la a bɛ ala ka bonya de yira a bɛ silamɛya kɔrɔta de yira ni ɲɔgɔnna bɛ kɛ ka faamabaw de kunbɛn ka waritigiw kunbɛn nka ka ni ɲɔgɔn jama bɔ ka garibu jala kunbɛn ni kɔrɔ b'a la aw ye ala de bonya aw ye ala ka diinɛ de bonya foyi tɛ an fɛ k'a ɲini o ala fɛ a y'an bonya ala min kama k'a ɲini o ala in fɛ an ye hɛrɛ min sɔrɔ dugu in kɔnɔ ala ka dɔ fara a kan an ye tɔɔrɔ o tɔɔrɔ sɔrɔ yan ala k'o labɔ banabaatɔw ala k'u kɛnɛya fantanw ala ka fɛn d'u ma cɛ ti minnu fɛ musow la ala ka cɛ ɲuman d'u ma muso ti cɛ minnu fana fɛ ala ka muso ɲuman d'u ma dɔ bi minnu fɛ ala k'u n'u taw bɛn dugu ka hɛrɛ fɔlɔ ala bolo o ye bɛn de ye dugu o dugu diɲɛna n'i y'a mɛn hɛrɛ b'a kɔnɔ bɛn de b'a kɔnɔ bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ lafiya tɛ yen mana min fɔlɔ bi wajibiya an kan o de y'an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka ŋaniya sin ɲɔgɔn ma tiɲɛ kan mɔgɔ bɛ mɔgɔ nɛgɛn k'i mago ɲɛ nka maa tɛ ala nɛgɛn k'i mago ɲɛ dɛ sabu min b'an dusukun na an bɛ kuma ala min fɛ a ɲɛ b'an dusukun na ni dusukun jɛra dɔrɔn i lafiyara diɲɛ na i lafiyara lahara o de la kira kisi nɛɛma b'a ma a kɛtɔ ka ala ko ɲɛfɔ silamɛw ye a ko seliba tɛ sunba tɛ silamɛya ye cogo dulokiba tɛ a ko taqwa hahuna a ko ala ɲɛsiranya bi yan de a y'a dusukun de yira mana ni dusukun ɲɛna jɔn ka fɛn bɛɛ ɲɛna mana an b'a ɲini ala fɛ an dusukun ala mun ɲɛna an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn minɛ bolo kelen na o de bɛ ala hinana o de bɛ dugu taa ɲɛ o de bɛ jamana taa ɲɛ an ka jamana ala k'a kisi ala k'a taa ɲɛfɛ an ka dugu ala k'u kisi ala k'u taa ɲɛfɛ ala ka bɛn sabati silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ala ka bɛn sabati diɲɛ kɔnɔ ala ka bɛn lafiya komi sira tɔ a man surun kosɛbɛ o la an bɛ sira ɲini alimami dugutigi fɛ
n y'o de fɔ a bɛ n biya ansaru bi a mɛnna cɛ b'a ko an nali jaru ye ko u b'an bisimila n ko an gɛnnen de don ko n'o tɛ yan y'an ka dugu kɔrɔ ye o an bɛ yan dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ nka ni ala sɔnna an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ min tɛ nin ye ni ala ye si kalifa ma ala k'a n'aw dɛmɛ ala ka hɛrɛ caman d'a ma ala kɛra bonya kama ko bayakɛlaw bɛ yen ayiwa an b'o kɛ jamu ye an tɛna se k'a kɛ mɔgɔ kelen kelen ye n ti fila fara ala kan n ti fila fara ala kan n ti suɲɛli kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'a n'aw dɛmɛ ala ka hɛrɛ caya. Falhamdulillahi rabbil alamin. Ni ko dugu dɔ ka jan dɔwɛrɛ b'o kɔfɛ ni taama ma ban maa t'i sennɔ jate wulikɛn bɛ dugu min yɛrɛ kama kita don kitakaw bɔra ka caya cɛw ani musow bolifɛn sen naanimaw ka saa sen filamaw ma k'an karamɔgɔ seyid sari usman madani haidara kunbɛn kilomɛtiri 25 bɔ ɲɔgɔngo k'a sɔrɔ a ma se kita fɔlɔ i k'a dɔn o kɛra sɛnsɛnni ye fɔɔ ka taa don kita dugu kɔnɔ kita dugutigi ani kita alimami ni ka fara debitew kan a n'a guvɛrinɛri u bɛɛ lajɛlen sigi tun bɛ ka seyid sharif usman madani haidara kɔnɔ tuma na min na an karamɔgɔ n'a ye kɛnɛ sɔrɔ n'a ye foli bila dugu maabaw la bisimilalikanw o bɔra kita maabaw yɔrɔ k'an karamɔgɔ bisimila an ka jɛ k'o baaraw seereya. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn tiɲɛ wulila Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn tiɲɛ wulila Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila namara si kolonbaw ye. Saraka jugu bɔ mori tiɲɛ wulila ne ko tiɲɛ wulila dabali jugu kɛ mori tiɲɛ wulila tiɲɛ wulila sunkuruba suturaba tiɲɛ wulila ne ko tiɲɛ wulila kanbelenba suturaba tiɲɛ wulila tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ bɛ tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ bɛ tiɲɛ wulila Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Mamadu sayalen bɔ u k'u bi tiɲɛ bɛ tiɲɛ wulila Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Bakari sayalen bɔ k'u bi tiɲɛ bɛ tiɲɛ wulila Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Sedina Umaru sayalen bɔ u k'u bi tiɲɛ bɛ tiɲɛ wulila Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Bakari sayalen bɔ k'u bi tiɲɛ bɛ tiɲɛ wulila Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Usumani sayalen bɔ u k'u bi tiɲɛ bɛ tiɲɛ wulila Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Dara Ali sayalen bɔ k'u bi tiɲɛ bɛ tiɲɛ wulila Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ali Hussein sayalen bɔ u k'u bi tiɲɛ bɛ tiɲɛ wulila Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Hasanu salen bɔ k'u bi tiɲɛ bɛ tiɲɛ wulila Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ala ni sababu ɲumanw sababu Usmani Haidara sababu Ala ni sababu ɲumanw sababu Bamadani woloden sababu Ala ni sababu ɲumanw sababu Basita woloden sababu Ala ni sababu ɲumanw sababu Kurana kalanban sababu Ala ni sababu ɲumanw sababu Mori jugu maloban sababu Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ bɛ tiɲɛ wulila Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ bɛ tiɲɛ wulila Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ala ye fɛn min kɛ maa ye a ko ɲuman fara kojugu kan Ala minɛ sa. Ala ye fɛn min kɛ maa ye a ko ɲuman fara kojugu kan Ala minɛ sa. Ala ye fɛn min kɛ maa ye ko ɲuman fara kojugu kan Ala minɛ sa. Ala ye fɛn min kɛ maa ye Ala minɛ sa. Ko ɲuman fara kojugu kan Ala minɛ sa. Ala bi tɔgɔ di dɔw ma Ala ma tɔgɔ
di mima sai daula di mogodoma sama daula di mamima ala e jama di doma ala ma jama di mima aye muso do son furu chala sama minge furu chatigi aye jaba do son musola sama minge muso tigi ina ni gaso kita commandant togola kita dugutigu bela jele togola kita dine nyamugo bela jele togola ko anga ibisimila inambe kun enyuma na chogomina ala ka sigina enyuma ni anga folibe iye ibisimila kita che ana unso biye lumbaye ambulo mbado ke cheni musube ala ka dendi bema nala ma denda ma te sigini kene kuna me den jonfo me ande do député excellence an arfaro me wolle folofo olie bunya de ke kitaye bunya mi nate bamroye na an kulu begge an petit fisu be a servi no kera misiri o misiri lole ka bam abe banlo mi nte kitaya o yen soro maka nara ni clé ko misiri banade ngam femba le kera nyeni alfaro kana école so woro lañe ka dispensaire loanye ka kolon se ka stato loanye ka misiri loanye alama dali ka ni oge amoge le kitaya ko afola aundela men mbeke nyaajo dibite do atemana mana kela de ka ko daga claire min to kela ambe mu badolin o kana woni ko mana gasigi ani dibite ere ananga almanu ani dutigi be ananga dina nyamo be abe kana o mo bakana kana ere miside klege o ka ke dina nyala ngo ole kadinye bon nyo ya o fire tan amon soso ako mbare mana feve bo ole beke ngo me yere ka suwa ke mo baw ni nyonje aga suwa wara be Sherif ma ako duwa na ko Sherif ngo alhamdulillah Sherif nao na ambara ya amba kumbe ni bunya le be na amma ni ka suwa be na ma antaro fo alman bay ak logolara ka be bilema ko Sherif be na ya Sherif nala ye mogodla mo tise ka fo ko hal mogod mana fe be kana la me ala mana mogodla kani ko fele ando na mori karani nyawa nyoma kene yo ala ne do na mori karani nya me ala ye minki ya mo kene o mai to mana fo kiye na la ere ni mona ere ne ere ki ente lafia o ere donc ala ye mo da amma mo kanya ni go ala ye min binya kite o e ala be ku ere kilibe ni ere ko donc nene fo député ero mi aman sozo alfaro man sozo be ko chorba yemi fa mbakete na la isa ma be kita chena muso awara fo abora faga so na la ka faga so ka bismillah be bismillah sini sali ala muhammad ambalmo ankara mo siri me ya bismillah ni ya sabarai ambalmo jismara jetu wa godukunu Gismara ambanenge mi fosisa fembele jelen bi sa futien alago kunu ansarulillah ala ya be yamara kaga kange ansarui kama gala isa ibn maryam inda hawari mana sarillah gala al hawariyun ansarullah comme Allah tala ko bami anabi la Isa alayhi salam ako ketan flama ko jomene dema kata Allah tala
cɛ tan fila in y'a yira ko anw ye damaɲɔgɔn ye maa minnu ye dama kan fayadna lezina amanu ala dubihim fasbon zahirun ala la bana ka tiyatigiw sankɔrɔta wallahi mara min sa ne b'i fɛ n y'a fɔ waati tɛmɛna bi ne na ye ja ta o san jama la mɛnna waati ilo sera lego dɔ de i nana o lo i nana mo min na o ye basi ye de mais an sar bɛ kita ne la fɔlɔ ye Marjawara an bɛ Marjawara an b'i fɔ k'i barika da Marjawara ancien président Ansari wallahi a ye dɔ kɛ o la komi kuma bɛ yen sini vraiment an bɛ min ye baara in kɛ ne n'a bɛ fila wallahi an bɛ fila n'o ye Madu Tunkara ye a ye fɛn kɛ maa min y'o kɛ diinɛ o kita an ka taa fɔ ɲɔgɔn ye ɔ ni a ka lajɛli wɛrɛ bɛ e ma wallahi jamana président y'i bolo si e de la n'Ala de ko li ka di i bɛ fɛn bɛɛ publicité mɛn radio la ko li ka di ala y'i da i tilara o bɛnna mɔgɔ ma o kɛra o ma bɛn mɔgɔ ma ala tilara an b'a ɲini fɛ ka don k'an fana ye yarabi a ma kita ala ka yiriwa ansar dini min bɛ yan bɛɛ de b'an ni ɲɔgɔn cɛ foyi tɛ yan hali ni chrétien minnu sigilen bɛ yan an n'u bɛɛ ye bolo kelen de ye donc an ka cɛkɔrɔba kubara n'ala ye sini jira an kɛnɛ la b'a tɔ bɛ lase yarabi a ma i ɲuman na cogo min ala k'i ɲuman sɛbɛn cogo la i bɛ baara min na ala k'i sankɔrɔta ala k'i jugu tanya ala kana jugu si la wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah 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 an bɛ ala tanu an bɛ ala fo an bɛ ala barikada bidon in jirali la an na n'o ye hɛrɛ don ye n'o ye kunnafoni don ye n'o ye nisɔndiya don ye an ti ɲinɛ a sababu fana kɔ n'o ye kita ye kita a dugutigiw n'a faamaw n'a alimamiw nin ko sababu a bɛnna olu ma n'i ye hɛrɛ sɔrɔ kana ɲinɛ a sababu an b'u fana fo k'u ni ce u ka tɔngɔni na anw karamɔgɔw la an tɛ ɲinɛ o kɔ an tɛ ɲinɛ o kɔ o bɛ to an kɔnɔ an bɛ kɛ wale ɲuman dɔnna ye u ye choix a bɛnna dugawu ɲini don siga t'a la a se du sere Usmanu Mada a mana dugawu min kɛ a bɛ jaabi a bɛ mɔgɔ de cɛ la kira b'a fɔ minal ibad law aqsama ala llahi la abarra ko mɔgɔ bɛ ale ka jɔnw na n'u ko ala bɛ nin kɛ ko ala b'a kɛ n'a kɛra ne na aw y'o seere ka da mun kan dugawu kɛ ne tun b'an karamɔgɔ bolo o ye jumɛn ye ko ala ka tiɲɛ dɛmɛ o dugawu de tun b'a bolo ɔ ne hakili la dugawu in jaabira n'i ye mɔgɔw kun dalen ye omnisport kan ka tribune fa ka gazon fa ka kɔfɛla fa a n'a hakili u taa tiɲɛ de nɔfɛ donc o tiɲɛ o de tɛmɛna donc siga t'a la o dugawu ye jaabili min kɛ an b'a deli ala fɛ n'a ye dugawu min kɛ an yɛrɛ ye a dugawu ka jaabi komi o waati man jan dɔ de y'a ka dugawu jaabi fɔ an ye k'an k'o fɔ a ye n b'o fɔ ka bɔ kuma na o de y'an ka Sagabari président ye ale ye fɛn dɔ y'a sen sɔgɔ
ka tumu don a la a dɛsɛra ka kɛnɛya fiyewu ka fɛn bɛɛ kɛ a dɛsɛra ka kɛnɛya kuma lasurunya na sogo la a y'an karamɔgɔ de ye o nana ka sɛyi minɛ k'a mɔsi ka kilisi fɔ a la dugu jɛlen ko ale ni dimi tunna ɲɔgɔn na a y'a ci bila kɔnɔ na ko an k'a fɔ a ɲɛna o tuma ala k'an da dɛmɛ ala ka hɛrɛ assalamu alaikum alhaji madan sun haidara bismillah ibori kaso ina ni kaso kita préfet ba to la bi bismillah ba fo kita kaw ke biye don ba de aw ye alhaji madan sun haidara reso bi kita ya teke wati be bi shuna fana aw ka kita commandant kura ani préfet koro u kanka doyan shuna u be sira la kana sini soma ambe misiri inogere ayaro ni be here de donc ka foli di Ousmane Ma préfet to wala ka foli di Ousmane Ma gouverneur to wala ka foli di Ousmane Ma premier ministre to wala ka foli di Ousmane Ma président Alhaji Ibrahim Boubacar Keita to wala Alhaji amena tumba fe ki combien anga kuma mais ala mo latige chien fla be iteri ke fla be uyi invité Masigi Mahamadou Konaté ana koroke daw Konaté kikata o kadu la tuna ne tunu ka commander chien fla be tari ma kona ala yakimana o kone ma commandant a madani ka programme chara ama sekana ne kuma ni ala en gardige don don ni madani mo nyom fo bon o don de kerabi je crois que ibu don kosebe Mahamadou Konaté ani daw Konaté iteru do Mamadou yere ambalo ko Haidara Junior ka kone mo komana nala sona ini Haidara be nyonyi akera kitawu akera masgiu akera bamako don don bita ambe ka Haidara bana mais ala yake bi nini Haidara nyonyi ne yo nyini telephone la bi she joli kafu yo kibana nga dugula bi mais ala yake amaseka ni wonso nyeweli ke wati nini Haidara Konaté muso de be nyonso go afo Konaté ko Haidara be kitabi nala sona be nyongo fo donc c'est pour que ka foli dima ikado kanye u ya fo jam ikado be menede abe mene yere do bake kita kaw hamibe ma o mala bishina ayata wajulora la akado umne falhamdulillah ni bela jelen temenen ko fe korofon na tengwe sayyid Sharif Ousmane Madan Haidarallah ni soja mimbi ayarala ni kitaka ka ni mboli ye ka kumbe na bi koro min vena yira ayo bela jele wala anga je ko kuma kan lame bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kaseer ila yawmiddin aslamewu anga pumai tina janya ambi ambalema kitaka befo kita nga dugu dodo ndedna ye kita kaw ya mbonya ka am bismillah ya shen chama usarabe ala bolo niye ni jamai mbole ka garibu jala kumbe ni ala kote utikede nin jama ladala jama nin jama bi boka fama bawde kumbe ka wartigu kumbe ngani nyo jama ka bo anga kita ma babe bi keneka ka garibu jala kumbe vraiment usara bi ala bolo ala ku sara herela o kofe antigne sababu ko nin nalina no ye député ana barake nyoye député ne ma élu ngambado mafli a élu lila aha parce que ni yere bonya bora mogola dron e ka ko bana peu député depuis Niaye ama décourager tani ka segila wa yere dogoya de bala ma yere bonya ya la fiew ala ba do ne kana ya bi mimbi ngofe mbado
mais jakuya de do horonya ka gele député aba fo kamalen do yɛrɛ dɔgɔyala do abi dugu in fana fɛ o la n ka foli b'a ye an ka foli bi dugutigi ye an ka foli bi an ka imamu ye alimami fɛn o fɛn bi yan an ka foli b'a bɛɛ ye an ka foli bi an ka commandant ye u nana kana tɔgɔ kuraw di an ma o y'a sɔrɔ anw ye san 100 kɛ commandant la kaban anw bɔ man di o la bilen ayiwa o tuma na an b'an ka commandant fo ka kita bɛɛ fo foyi tɛ kita ni bonya tɛ ala b'a dɔn nin t'a nako fɔlɔ ye an nako filanan tɛ kitakaw sara bɛ ala bolo u y'an kunbɛn hɛrɛ la ala ka hɛrɛ kɛ k'u kunbɛn diɲɛ kɔnɔ ala ka dɛmɛ fɔlɔ-fɔlɔ k'a fɔ ala bɛna hɛrɛ kɛ yɔrɔ ye a fɔlɔ ye bɛn de n'ala bɛ fɛ ka hɛrɛ kɛ yɔrɔ yɔrɔ a b'a mɔgɔw bɛn bɛn ti yɔrɔ yɔrɔ ala ka hɛrɛ tɛ mana an b'a ɲini ala fɛ ala ka bɛn do kita ala ka kitakaw bɛn tant que bɛn bɛ ala ka hɛrɛ ti ban fiyewu mana ala ka hɛrɛ k'a n'aw ye hami bi mɔgɔ o mɔgɔ la yan min ala ta bi bɛn ala k'a bɛɛ dilan minnu ta ye cɛko ye ala ka cɛ ɲuman d'u ma minnu ta ye musoko ye ala ka muso ɲuman d'u ma minnu ta ye kalan ye ala ka kalan ɲɛ minnu ta ye wariko ye ala ka wari caman di ka kɛnɛya fara kan ala kira bonya kama solli ala rasul Alhamdulillahi rabbil alamin bade tv shirifila lajabaw ka da waati koroninga sigida wɛrɛ fɛn min bɔra kitako la aw bi n'o tɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ sabula nin bisimilalu de kɔfɛ wajulu kɛnɛ belebele sigira wajulu kɛnɛ min kan Seyid Sharif Usman Madani Haidara a ma tɔto kɛ alisilamɛya diinɛ kunnafoniw na a y'a lase kitakaw ma dugu ɲumanjɛlen misiri dayɛlɛn kɛnɛ o sɔrɔla ka sigi nin ka misiri kura in gɔrɔmɔ kari ka fara kalanso kan ani kɛnɛyaso ani ji chateau kura min jɔra El Faruku fɛ ni ka sɔrɔ ka juma yɛrɛ selini an ye sigida wɛrɛ aw bi na ni kelenkelenna bɛɛ lajɛlen sɔrɔ nka yan'o cɛ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali la mali kɔnɔ ani mali kɔ kan aw minnu tun sɔgɔn bɛ an na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kita badengo sɛbɛkɔrɔ kasaru soribugu nɛgɛla fo ka n'a bila kati sigida caman ala k'o yira nɛnɛ aw la wa shukran lakum fi amanillah Londi sega tieme tinya welila fala ka chideme tinya welila londi sega tinya welila fala ka chideme tinya welila londi sega tinya welila fala ka chideme tinya welila na mara shikolomba